Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye septembre kalo tile 23 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da aw tulo kan an bɛ aw hakililajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 ale ni juma don septembre kalo tile 19 san 2025 ni an ka Mali fintigilakaw ye olu opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Mopti ale ni Nara région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaayaba ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan u sera ka Banbaci wale maa caman bɔnɛ u ni na ka cɛnni don Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ caman na ale ni ka se ka kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ minɛ ni opération ninnu senfɛ. Juma tɛmɛnen septembre kalo tile 19 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ min ye an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badalu Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye dengue bana ye k'o kɔni kaw bɛ ka caya an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ walasa an ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye dengue bana ye k'o si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 17 san 2025 ale ni juma don septembre kalo tile 19 san 2025 Niger ka fintigilakaw k'olu ye opération kɛ Doso ale ni Tilaberi région kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen ninnu bɛ Niger yɛrɛ kɔni ouest yan fanfɛla fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger ka fintigilakaw ka ni opération fila ni yɛrɛ kɔni senfɛ k'o ye Banbaci walima minnu bɔnɛ ani na k'o dɔgɔyalen Banbaci walima 34 de. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na min ye Algérie ale ka service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Abdelkader Adad ni ma kofɔlen lakodɔnnen don ni Nasser El Djini yɛrɛ de kɔni tɔgɔ ye a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Algérie ka service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ko ale kɔni bolila ni ka bɔ Algérie jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a kun datugulen yɛrɛ kɔni kun don Algérie jamana kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye n'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ka Algérie fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila alerte la ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Algérie ka fintigilakaw ye olu kɔni kɛmɛ ka jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu u ka d'a kan u kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bɛna fɔ service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni k'a ma bɔ Algérie jamana kɔnɔna na fɔlɔ k'a bɛ yen nɔ. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 17 fo ka taa bila juma don na septembre kalo tile 19 san 2025 AES ka conseil national de transition ɲɛmaa sabaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni parlement ɲɛmaa saba ni yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye na u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka AES yɛrɛ kɔni ka parlement yɛrɛ de kɔni sigi sen kan ko sibiri tɛmɛnen de septembre kalo tile 20 san 2025 min ye Niger ni Mali ka conseil national de transition ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'olu kɔni bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna na don kofɔlen na ni k'u kunda u ka jamanaw kan ni o ye Niger ale ni Mali ye. Paul Biya ni ale de ye Cameroun jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale denmuso min yɛrɛ kɔni bɛ Suisse jamana kɔnɔna na ni o ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni o ye jakumata dɔ yɛrɛ kɔni cari TikTok kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na jakumata min kɔnɔna na Brenda Biya ale kɔni bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin Cameroun jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'u kana na voter ale fa ye Cameroun kalata nata yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko min ye Paul Biya yɛrɛ kɔni k'o ye kojugu caman kɛ ne ka ɲɛsin maa caman yɛrɛ kɔni ma Cameroun jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 ale ni juma don septembre kalo tile 19 san 2025 an ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔw kɛ Nara ale ni Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra kunkɔrɔta ale ni sebaayaba ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan u sera ka dimi juguba yɛrɛ kɔni don Banbaci walemaw la ni Banbaci walema caman bɔnɛnen a ɲɛna état major ye ni communiqué yɛrɛ kɔni kɛ juma tɛmɛnen ni septembre kalo tile 19 san 2025 communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli ko an ka Mali fintigilakaw k'a laɲinina ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati ko o ko hukumu kɔnɔna la min an ka Mali fintigilakaw ye ko opération caman kɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko opération fɔlɔ kɛra alamisa tɛmɛnen de septembre kalo tile 18 san 2025 Kunjolimaw de localité kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état major ka kɔrɔfɔ la ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw de wuli ko ne ni an ka Mali fintigilakaw ka taa ni opération yɛrɛ kɔni
kɔni kɛ o y'a sɔrɔ min ye an ka service de renseignement maaw ye olu kun ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni di an ka Mali finitigilakaw ma ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ni an ka Mali finitigilakaw y'u ka hélicoptère yɛrɛ kɔni wuli ka taa ni banbaciwale maa ninnu nɔnna minɛ o banbaciwale maa ninnu nɔnna minɛ wagati min ko y'a sɔrɔ maramafɛn girimanw yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo o de kelen an ka Mali finitigilakaw sɔrɔla ka farabu kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaciwale maa ninnu ma wale min kɛra sababu ye ni ka maa tan ani kɔ bonya ko de bɔnɛ banbaciwale maa ninnu cɛla coopération in senfɛ an ka Mali finitigilakaw sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni u dɔw ye marifaw munitions fo ka taa se matériel logistique yɛrɛ kɔni ma min an ka Mali finitigilakaw k'u y'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan ni opération in senfɛ ale ni ko banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni kan dɔ bɛ u bolo kun bɛ t'u ka entraînement yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ min kan ka Mali finitigilakaw ka faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni don kan in yɛrɛ kɔni na baara foyi tɛ se ka kɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na bilen coopération filanan kɛra jumadon septembre kalo tile 19 san 2025 ko o opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra Nara région de kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moridia localité fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaciwale ma o daga sigiyɔrɔ dɔ de ma min kun bɛ ni localité kofɔlen in na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw y'a daminɛ ni faraku de kɛli ni ka ɲɛsin banbaciwale ma o daga sigiyɔrɔ in ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka duguma kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ u sen don baara in yɛrɛ kɔnɔna ko wa kɛlɛ in kɔnɔna na sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ale ni dugumana maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de kun bɛ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka banbaciwale maa nin yɛrɛ kɔni kɛlɛ dugumana na ko farapu nin yɛrɛ kɔni senfɛ banbaciwale maa caman bɔnɛna ani na farapu nin kɛra sababu fɛnɛ ni banbaciwale maaw ka infrastructure ba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ u mako bɛ minnu yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'u ka walejugu kɛ ko farapu in kɛra sababu ni ka tiɲɛni don olu la ni o infrastructure dɔw yɛrɛ kɔni u ka kɛlɛkɛminɛn dogoyɔrɔ u bɛ t'u bɛlɛnbɛlɛ yɔrɔ min walasa ka se ka an ka Mali finitigilakaw lajɛ yɔrɔ minnu bɛ u bolo n'u b'u ka fɛn pɛrɛntaw ale n'u ka logistique yɛrɛ kɔni dilan yɔrɔ min na k'an ka Mali finitigilakaw ye tiɲɛni don ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na opération in senfɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni hali ni dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaciwale maa ninnu na état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni wagati laban yɛrɛ kɔni na banbaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni taara tasumamɛnɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka bila an ka jamana route nationale fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ni o kɛra sababu ye ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka citerne dɔw yɛrɛ kɔni na ko o banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔ ni u ka minɛn dogoyɔrɔ yɛrɛ kɔni ko an ka Mali finitigilakaw ka ni opération fila ni kɛra sababu ye ni ka o banbaciwale maa ninnu bɔnɛ u ni na ale ni u ka kɛlɛkɛminɛn ninnu dogoyɔrɔ ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen na ko opération in kun kɛ kun de ye walasa min ye banbaciwale maaw ye ka olu bali yɛrɛ kɔni k'u ka walejugu ninnu cari ni ka taa Kayi région kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiriyalen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o bɛ fo kosɛbɛ wa état-major bɛ tila ka sinsin a kan ko kura ko min ye banbaciwale maaw ɲinini u nɔna minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na halisa o baara ninnu bɛ continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ fo ka taa fɔ ni banbaciwale maaw si latununa wagati min ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o de la état-major kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don u fɛ u ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna o dɛmɛni yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni jumɛn ni an bisigara maa min yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw la walima n'an ye banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔ dɔ ye k'an bɛ min yɛrɛ kɔni dɔn k'an k'a wele bila ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se ka taa u teliya yɛrɛ kɔni ne ka o menace yɛrɛ kɔni bɔ jamana kɔnɔdenw kun kan juma tɛmɛnen septembre kalo tile 19 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni bɛ alerte kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye dengue bana ye k'o cas kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Asan Bajalo Ture yɛrɛ kɔni ale ka rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔni ko o bɛ ka tiɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko min ye dengue cas yɛrɛ kɔni ko o cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka nin menace yɛrɛ de kɔni wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko mesure minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen walasa ka se ka i yɛrɛ kisi dengue bana yɛrɛ kɔni ma kan ka o mesure ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato ale ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dankari dengue bana yɛrɛ kɔnɔna kan ka o fɛɛrɛ ninnu latigɛ walasa dengue bana k'o si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni wulimada min kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma
o kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka nin bana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka d'a kan walasa ka ɲɔgɔnna bana yɛrɛ kɔni kɛlɛ a ka kan jamana kɔnɔdenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ de kɔni walasa ka bana in si latunu ka bɔ jamana kɔnɔna na an ka autorité sanitaire maaw yɛrɛ kɔni bɛ ladilikanw yɛrɛ kɔni di halisa an ka continuer yɛrɛ kɔni an k'an taabolo kɛ jɛyaw yɛrɛ kɔni ye o baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ jumɛn yɛrɛ kɔni wululudingɛw an ka olu yɛrɛ kɔni labɔ ale ni nɔgɔw kan k'an yɛrɛ ɲini ka bɔ o la ka d'a kan o fɛn yɛrɛ de kɔni bɛ an débarrasser ni ka bɔ soso la sabula min ye soso ye ale yɛrɛ de kɔni bɛ dengue bana bila jamana kɔnɔdenw na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an fana bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko min ye dengue bana ye walasa ka se k'ale si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a ka kan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de k'u bolo fara autoritéw bolo kan walasa an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka nin bana kofɔlen in si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka baarakɛta ye min ye o de ye dɔrɔn ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni mesure de sécurité minnu bɛ yen walasa k'i yɛrɛ tanga nin bana in ma an k'o mesure ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato sanga ani wagati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na Niger ka force de défense et de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko arabadon septembre kalo tile 17 san 2025 hali ni jumadon septembre kalo tile 19 san 2025 ko min ye Niger finitigilakaw ye k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ Dosso hali ni Tilaberi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ Niger ouest yan fanfɛla de fɛ ko opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Niger ka finitigilakaw olu ye banbaci wale maa minnu bɔnɛ u ni na o dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa 34 Niger ka force de défense et de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ u ka bulletin hebdomadaire yɛrɛ de kɔni na min carila sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 20 san 2025 Niger telesoba la wa Niger finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni banbaci wale maaw ka kari ɲɔgɔnna fɔlɔ in yɛrɛ kɔni kɛra septembre kalo tile 17 tɛmɛnen ni san 2025 du balima localité kɛrɛfɛla ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Dosso région de kɔnɔna na ko wa ɲani Niger finitigilakaw ni banbaci wale maa ninnu ka kari ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko y'a sɔrɔ min ye Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ patrouille dɔ de la patrouille maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɔra Sukuku tan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko o patrouille maa ninnu yɛrɛ de kɔni ka baara yɛrɛ kɔni senfɛ min ye banbaci wale maaw ye olu nana moto 50 ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni sanfɛ ni k'a fɔ k'u bɛ binkani wale ta ne ka ɲɛsin Niger ka finitigilakaw ma Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye jaabi min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma k'o kɛra jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de kɔni ko wa o jaabi yɛrɛ kɔni kɔnɔna Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛna kosɛbɛ u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw fɛ u ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin ni banbaci wale maa ninnu u ka moto yɛrɛ kɔni ma k'o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na u sera ka banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na k'o dɔgɔyalen bɛ banbaci wale maa 22 ye ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni sera ka u yɛrɛ bɔ ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu caman yɛrɛ kɔni bolila ne ka taa Mali frontière fanfɛla de la ko nka opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka finitigi maa 7 bɔnɛna u ni na maa 2 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ko kari ɲɔgɔnna filanan kɛra jumadon septembre kalo tile 19 san 2025 ko opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma banbaci wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto sanfɛ n'u kun bɛ ka boli ni baga dɔw yɛrɛ kɔni baga minnu suyɛna Mangɛze localité fanfɛla ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Tilaberi région de kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka finitigilakaw ye banbaci wale maa minnu fɛnɛ bɔnɛ u ni na k'o dɔgɔyalenba ye banbaci wale maa 12 de ye banbaci wale maaw bɔnɛni kɔfɛ u ni na yɛrɛ kɔni Niger ka finitigilakaw sera ka tiɲɛni don banbaci wale maa ninnu ka moto 6 la banbaci wale maa ninnu kun ye baga fɛn fɛn yɛrɛ kɔni suyɛ n'u kun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka taa ni o baga ninnu ye yɔrɔ wɛrɛw la Niger ka finitigilakaw sera ka baga ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ min ye Niger ka finitigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ni opération fila nin yɛrɛ de kɔni kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko ka opération in yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo ka d'a kan u sera ka banbaci wale maa minnu bɔnɛ nin na o dɔgɔyalenba kɔni ye banbaci wale maa 34 ko wa o fɛnɛ kɔfɛ u ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maa ninnu kun Abdelkader Adad ni maa kofɔlen lakodɔnnen don kosɛbɛ ni Nasser El Djin tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ni maa kofɔlen ale de kɔni kun ye Algérie yɛrɛ kɔni ka service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ Algérie jamana kɔnɔ na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko o ka bolili yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni ɲagamiba de ye Algérie jamana kɔnɔ na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kabini Algérie yɛrɛ kɔni ka service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ na a ŋunuŋunukumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ senna
Algérie jamana kɔnɔna k'a yira k'a fɔ ko service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni kelen ma boli k'a bolila baton dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa ani officier dɔw de bolila ɲɔgɔn fɛ ni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nasser El Dine ale kɔni bolila don kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔnɔna min ye Algérie autorité maaw ye m'u da se o ma. Nka maa caman kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'a sɔrɔ k'a kɔni bolila a bɛ tile caman yɛrɛ kɔni bɔ k'o b'a yira k'a fɔ ko min ye service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye k'a kɔni bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna na lakana na yen nɔ. Kunnafoniya minnu carila o kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye k'ale kɔni bolila baton dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko kabini bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko min ye service de renseignement ɲɛmaa ye k'a kɔni bolila ni ka bɔ jamana kɔnɔna na ni Algérie ka autorité maaw yɛrɛ kɔni o ye Algérie faaba ni o ye Alger o y'o fan bɛɛ lajɛlen datugu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw bila ka taa jamana bɔ siraw bɛɛ lajɛlen na. Ko min yɛrɛ kɔni Algérie ka o responsable de sécurité maaw yɛrɛ kɔni olu ye réunion d'urgence dɔ yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ la ni maaba in yɛrɛ kɔni bolili la ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye jamana service de renseignement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ jamana ka gundo caman kalama. Maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Nasser El Dine yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ min tun bɛ ale la Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini o yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen kan ka faamu ko bolili yɛrɛ kɔni ka nɔgɔn ni maa kofɔlen ma ko bolili kɔni ye kulonkɛ de ye a bolo ka da kan relation caman yɛrɛ de kɔni bɛ nin maa kofɔlen in na jamana finitigiw ni jamana lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la. Hakilila jiginna mɛ kalo tɛmɛnen san 2025 min ye Algérie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye Nasser El Dine yɛrɛ kɔni bɔ a ka service de renseignement ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la Algérie jamana kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko Nasser El Dine ale kɔni tun ye maaba ye Algérie jamana kɔnɔna na ni wagati in na ka da kan k'a bɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔni gundo camanba de dɔn. A ŋunuŋunu kumaw bɛ sen na Algérie jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko min ye service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye k'a kɔni bolila ni ka taa Espagne jamana de kɔnɔna na ko wa Espagne jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni so ni bolimafɛnw bɛ a bolo yen nɔ wa a ka papiyew bɛɛ lajɛlen bɛ tilennenya kɔnɔna na Espagne jamana kɔnɔna na. Algérie jamana kɔnɔna na maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye Abdelkader Haddad yɛrɛ kɔni ko ale kun datugu bɛ yɔrɔ min na Algérie autorité maaw fɛ k'a bolila ka bɔ yen nɔ ko nka halisa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na k'a ma bɔ yen nɔ fɔlɔ ko wa a bɛ i n'a fɔ min ye Algérie autorité maaw ye olu dan bɛ o ko in de la ka da kan o kɛn bɛ ni ka Algérie faaba n'o ye Alger ye k'o fantan a naani bɛɛ lajɛlen datugu maa si tɛ ka bɔ wa maa si tɛ don fɔlɔ. Maa caman ka kɔrɔfɔ la ko service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni dogo bɛ Algérie jamana kɔnɔna na a dogolen bɛ yen nɔ wa a bɛ fɛ ka boli ka bɔ jamana kofɔlen in kɔnɔna na k'o de la kɛn bɛ ne k'i dogo k'a ka bolili labɛn fɔlɔ. Ko kabini alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ min ye Algérie ka finitigilakaw ye olu ye Algérie faaba yɛrɛ kɔni da bɛɛ lajɛlen tugu u ye barajiw bila jamana faaba fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko wa ratissage o kɔni bɛ ka kɛ sanga ani wagati Algérie finitigilakaw fɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka u bolo da u ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ kan. Ko Algérie jamana kɔnɔna na siraba minnu bɛ yen nɔ aéroportw la fo ka taa se port-daw yɛrɛ kɔni na ko min ye Algérie autorité maaw ye u ye poste de contrôle sigi nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa maa o maa bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka se ka o tigi yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ɲɔni a ka bɔ. K'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Algérie yɛrɛ kɔni ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ni o ye général Abdelkader Ait Ouarabi ko pression yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ walasa a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ɲagami min yɛrɛ kɔni donnen filɛ Algérie jamana kɔnɔna na k'o ɲagami wuli ka bɔ yen nɔ. Ko min ye Nasser El Dine yɛrɛ kɔni kabini san 1990 wagatiw yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donna événement caman na Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni ka bolili k'o ye jɔrɔnakoba de Algérie autorité maaw bolo ko ni nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni taara Algérie yɛrɛ kɔni ka gundo walankata jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni k'o bɛ kɛ menace ba de Algérie jamana yɛrɛ kɔni ka basigi ma. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nasser El Dine yɛrɛ kɔni ale bɛ Algérie jamana kɔnɔna walima a tɛ yen nɔ maa si kɔni ma o kunnafoniya in dɔn nka ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na Algérie jamana kɔnɔna na o de ye ko min ye service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye k'ale kɔni bolila ni ka taa Espagne jamana kɔnɔna na ko wa hakili ma taa a taara ni officier baden de ye a nɔfɛ ko wa service de renseignement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bolila bateau dɔ de sanfɛ nka min kɔni Algérie autorité maaw ye olu ka jamana faaba fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni wuli ka bila ka taa jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka u bolo da Nasser El Dine yɛrɛ kɔni kan.
An ka Mali Conseil national de transition ɲɛma ni o ye général de corps d'armée Malik Diaw ye. Ale ni Niger ka Conseil national de transition ɲɛma n'o fɛnɛ ye Dr Mamudu Aruna Jingari. Ni maa fila ni yɛrɛ kɔni bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 20 san 2025. K'a daminɛ alamisa tɛmɛnen na septembre kalo tile 17 san 2025 fo ka taa bila jumadon na septembre kalo tile 19 san 2025. AES ni o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger yɛrɛ kɔni olu ka Conseil national de transition ɲɛmaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la Burkina Faso faaba la ni o ye Wagadugu yɛrɛ kɔni. Ninnu ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ o kun bɛ ka kuma fɛn minnu kan o de bɛ tali kɛ k'u bɛna fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔni ni ka AES ka parlement yɛrɛ kɔni sigi. AES ka parlement sigili ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Parlement ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa a bɛna sigi cogo min ale ni maa hakɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a kɔnɔna na fo ka taa se parlement ye règlement intérieur yɛrɛ kɔni ma. U y'u sigi ka se ka kuma o ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kan. Ko AES ka parlement ɲɛma saba ni yɛrɛ kɔni ka ni tile saba ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka nɔbɔ ko la ka da kan u ye avant projet de texte de loi dɔ yɛrɛ kɔni ta u ye min yɛrɛ kɔni di Burkina Faso jamana ɲɛma ma ni o ye capitaine Ibrahim Traoré walasa o ka se ka a di a jɛɲɔgɔn AES jamana tɔw ma ni o ye Mali ni Niger yɛrɛ kɔni walasa olu fana bɛ se ka hakilinata yɛrɛ kɔni fɔ projet de texte in na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni sɛbɛn min yɛrɛ kɔni dira capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ma. Capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni bɛna n'a di général Abdourahmane Tiani ni son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ma walasa olu fana ka se ka projet de texte in valider. Ko ni AES jamana ɲɛmaa saba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka ni projet de texte in yɛrɛ kɔni valider ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna min ye AES yɛrɛ kɔni ka parlement sigili yɛrɛ kɔni sen ka o baara yɛrɛ de kɔni bɛna na daminɛ wagati nataw la. A kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Niger ka Conseil national de transition ale ni Mali ka Conseil national de transition ɲɛmaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen seginna ka na ni ka u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa u nimisi wasalen yɛrɛ de kɔni seginna ka da kan u ye tile saba baara min yɛrɛ kɔni kɛ u sera ka nɔbɔ yɛrɛ kɔni ko a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min ye AES ale ka parlement yɛrɛ kɔnɔna na sigi sen kan. Walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa Cameroun jamana kɔnɔna na. Cameroun jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ale denmuso ni o ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni o ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ma ko min ye Cameroun jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u kana na voter Paul Biya yɛrɛ kɔni Cameroun kalata nata in na. Brenda Biya yɛrɛ kɔni ye ni laseli in kɛ TikTok yɛrɛ de kɔni sanfɛ ni a ye video min yɛrɛ kɔni cari kɔfɛ a tilala ka video in yɛrɛ kɔni effacer ka bɔ yen. Brenda Biya kun ka kɔrɔfɔ la a ka video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna na voter Paul Biya ye ko Paul Biya ye maa caman yɛrɛ de kɔni tɔɔrɔ ko wa a ka maa tɔɔrɔlenw yɛrɛ kɔni a ka denbayaw bɛ o la k'ale kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min ye Cameroun ye k'o bɛna na président kura yɛrɛ kɔni sɔrɔ o de la k'ale b'a laɲini Cameroun jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u si kana sɔn ni ka voter Paul Biya ye ni o ye ale Brenda Biya fa ye. Cameroun jamana ɲɛmaa denmuso in yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko min ye Paul Biya jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati k'olu bɛ menace kɛ ni ka ɲɛsin ale ma ko wa hali olu ka dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka menace kɛ ni ka ɲɛsin ale ma wa y'a yira k'a fɔ ko sanga ani wagati ale yɛrɛ kɔni bɛ danger de la. Brenda Biya yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni video kofɔlen yɛrɛ kɔni cari TikTok yɛrɛ kɔni sanfɛ wagati damadɔni yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye video kofɔlen yɛrɛ kɔni supprimer ka bɔ yen nka o y'a sɔrɔ maa caman kun ye video in yɛrɛ kɔni enregistrer ka bɔ TikTok sanfɛ. Brenda Biya yɛrɛ kɔni ka bɔli yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Paul Biya ka opposition maa caman ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni fo a ka nin kuma in na wa opposition maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni ko courage ba yɛrɛ de kɔni b'a la ka d'a kan campagne bɛ a tan ni fila la wagati min a kariyara ni ka nin kuma sugu ninnu yɛrɛ kɔni fɔ bɔlɔlɔsira kan. Min ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ale ye Paul Biya denmuso de ye wa Brenda Biya ka kɔrɔfɔ la a ka bɔlɔlɔsiraw kan ko jɛɲɔgɔn foyi tɛ ale ni a fa n'a ba ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Suisse jamana de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Brenda Biya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni ban bɛ a somɔgɔw la a y'a yira k'a fɔ ko relation foyi tɛ ale ni a somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko ale de kɔni na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Cameroun jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u kana na voter Paul Biya ka d'a kan ko Paul Biya ye maa caman tɔɔrɔ ko wa a y'a ka denbayaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ o de la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u kana na voter Paul Biya yɛrɛ kɔni cogo min Paul Biya yɛrɛ kɔni kana na se ka bila Cameroun yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaaya la nka a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka nin kuma fɔta nin yɛrɛ kɔni na Paul Biya yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnw sanga ani wagati u bɛ ale menacer ko wa ale Brenda Biya yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ danger yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'ale ka kuma fɔta nin yɛrɛ kɔni man di a fa jɛɲɔgɔnw ye.
Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma